الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندرا إبا من يند لا يبي مشاهد لبي ينقل دونو أبدا أغربي ها دون فنو نيوان تشمانجا parce que ya la fin do bamana fe burkina o ba fo ka faso dam fini awo voilà abina fo union tchemanja gani ya moshi modeli ni ya moshi modeli nanga ke bamana modeli o de kani parce que bamana o de wa ambe fini do mais fini do be folo o fana yanga la de o jume fini fini est là d'ailleurs. awo ni on clara mbo fo ibina clara ayi mbo fo ibina 100 fini est là d'ailleurs na la d'ailleurs tu peux mba fo ça non clara gafala mba fo bismillah folo comme tu dis bajitana ko duguti je magalen ko so ochen emuna fenodo baby nyiro sura kula amala wuli makelen go kama ni alabake abakambe lagbar ay baye ka fo adamadiya ko non feno be nam ala tulu ke ma klinye abi o kebe misali ni sanjibina nam ala ti ma sini nga fo kan wala may nam ni armade ni fon fa mi barake ala bi bedayr medima lagbar ati ma sini nga aybo bi abi do yini ko yini ke nangi salat ni yedi nam est ce que mo ko yini nga ay o alaka ko ati ke ma kilin kama tubarakallah lebu kaka ala de kama de kan wafu ko dukuti je ma kilinye aybo abi alaka latiko ko fable nam ko ni duguti je ma kelen ko dugu je fana tema dugu kan ka faka dogo o chen baby beresoro ni alaka soni lable allah akbar baby beresoro ini mun ka kanga keni ala reka la kula tika chuwe nam ibita solala ya fam nam e nyani juya aywa o kire tigele fona me ala bulu shini ya du kulu kaya feno benno abi besola ka keni ire chuwe ayu amba ku nyenu muye hakil maw ko duguje kaptani kaloje o chen amuna duguma je o kene rere bole yable allah akbar kalu je o kene bon fe o ibai ka fo fengu fe ay rere ka usani abo fe sikatola o tiken o tien e bi kuma mikro mina namu akuma ga sanane rubende o na so ni mikro suga do munu ya bon fe suga do yi namu ibai ka fo kuma kan ti sanaka kan bebo o tiken namu ni ye fini san ay rere o meshi la gatima bo fe ka sikatola o de kan fo ko fen bon fe o ti fen rere bo awde mo ko duguje kaptani kaloje aw duguje ga usta kaloje sabula duguje we kene rere bole yable allah akbar aw anyebi ni ngona nye aw dogoli tala jatem nage ni kaloje lenu iti fen o ye kala saw o ngan duguje lenu kaloje ne be muto ga bi farmeno o sikatola o wede o ko ni parce que dibi fura akro diga farmena nga sisano ne bora sa ki ta romina e farmena ay abada ya ire di kene ire do sikatola afamuna d'accord donc kotigi do mako tegle ko ay kotigi bati gli afamuna bismillah be martikalo cliff fly namu samba fla ani muka ani fla rabado na blay nam malik kalo juni fanando am do ke nyinantai ala ko ke hera kalo amin ya rabbi ote odo marsi kalo malikono ko chama mike sikatola o ko gelen chama mike billahi anga do ke nyinantai ala ka ke hera amin ya rabbi ala kana bashi bola amin ya rabbi amada min gefe muto gol sport nyeta bambulo wa aywa ka kene kuma fonu ye ko nimisi wala sur la folo gouvernement de transition ou ka bara o buluda chugo bara mun buluda nam ka fu buna ke o ko ka kalo woro flana la nga fu ka kalo soba flana la nam ku ye nimisi wasa sur kelen ka baro jatimna fa nyama ka la sigdo sen fe ablay nam o ko sapere pombo to wala do
ale kɔni ɲɛnamali hukumu kɔnɔna na naamu ko a bilara hukumu min kɔnɔ de ka se ka bolo bɔ bolo min bɛ se ka dɛmɛ don maa minnu bolo sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye naamu Eral de Bamako ablaye ngano ka kɛnɛba sinandɔrɔsi siratigɛ la k'u tɛ bolo ɲuman kan ko a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ ni waati la u bolo naamu maliden minnu bɛ Ukraine ko jamana marabagaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛw kɛ walasa min b'a to u bɛ se ka dɛmɛ lase u ma cogo min na k'u b'a la ko fɛɛrɛw tigɛ ala k'o kɛ le républicain Mumuni Gindo ni ale ye critique ale kan sumana dɛ o tile ɲɛmɔgɔba don waati dɔ la a bɛ kuma mɛ bi a sumana a bɛ baara la fɔlɔ ni ale ka kuma caman bɛ kɛ waati min na o ye n'a ka dantigɛli sɛbɛn ninnu bɛ bɔ ka fɔ maaw ye d'accord ka kuma ka ca waatiw la nka sisan a bɛ sɛgɛsɛgɛliw la ayiwa ni kuma caman tɛ ɲɛ ala ka jate ɲɛ nka a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko yurukuyuruku yɛrɛ donnen don maliyɛn yɛrɛ taabolo la a donna n joli de la taabolo de la a b'an joli de la ko mɔgɔ kɛmɛ ka yurukuyuruku yɛrɛ kɛ kɛta dɔ ye ko o de bɛ kɛ sababu ye kan ka bɔ nɔgɔla fɛɛrɛw yɛrɛ sabatili gɛlɛya kosɛbɛ siga t'o la min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maa minnu ye latigɛ u yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ta sɛgɛla baarabila la CMDT la san 2003 waati k'u kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko kow ta la ka kɛ tilennenya la abila ye k'aw ma tile farafinna keleyantɔma Union africaine k'ale y'a jira sa k'a fɔ ko fisɛmanciya min b'a la ka kɛ Ukraine mɔgɔw bɔli ko la jamana in kɔnɔ k'a sababu kɛ kɛlɛ bɛ yen k'o kan ka dabila sabula ko fisɛmanciya b'a la ka ɲɛsin kosɛbɛ farafinw ma olu dɔw b'a la ka bali ka bɔ ka taa u yɛrɛ kundogo abila ye les échos wele Samba Sumare ni ale ye vérificateur général ka fana ka ale fana bureau kɔnɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u ka kɔnɔna sɛgɛsɛgɛli ninnu ko a bɛ kɛ sababu ye ni ka maaw hakili sigi kosɛbɛ baaraw kɛcogo la sabula ni sɛgɛsɛgɛli kɛra na dɔn min kɛra o kɔfɛ malidenw kɔni u hakililaw fana di Ukraine gɛlɛya in kan les échos kɛlen don ka dɔw fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ maliden 50 ko olu de bɛ yen nɔ Ukraine k'olu ka ko bɛna kɛ cogo di ɲɛfɔliw kɛlen don u fana siratigɛw kan Général Kojo ni ale ye protection civile ɲɛmɔgɔ ye ba ye ko a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko a ka wusa fasodenw ka sen don protection civile mɔgɔw ka baara la walasa ka u dɛmɛ très bien l'indépendant kɛ yɛrɛ ye ko Faransi ka baarakɛla minnu kun b'an ka ministériso kɔnɔ walasa k'an ka ministériso maaw bilasira k'u dɛmɛ ko a ye olu fana bɛɛ lajɛlen wele ka segin ko olu ka baara jɔra ko Mali ni Faransi cɛ b'a la ka gɛlɛya don o don ka taa fɛ u yɛrɛ ayiwa a kuma ka ca ko sanni feere hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko Jean-Yves Le Drian Faransi kɔkanko ministre ko ale ni a denkɛ kɛna kɛ ka passeport dilanni yamaruya sɔrɔ Mali jamana marabagaw bolo nka k'u ma kɛ ka kɛ ni sariya ye sabula ko caman kɛra minnu mi sariya sɔsɔ k'o de kama ko mouvement Mali ko mɔgɔw kɔni ye a ko lase sariya tigilamɔgɔw ma ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ ni sariya ye Morima n'o ye maître Kassim Tapu ka tɔn ye olu bɔli min kɛra cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition kɔnɔ u ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ Modibo Sumare y'a jira k'a fɔ u ye u jɔ u jɔyɔrɔ la l'indicateur du renouveau a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ HCR n'o ye jakulu marifatu minnu bɛ tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na sema mɔgɔw ka tɔnba ye k'u kɔni ye a jira k'a fɔ ko jamana marabagaw k'u kundenna jɔnjɔn f'u ye bɛn sɛbɛn lawaleli la nka ko Gawo tɔn min bɛ wele ko association Gawo Lamabore k'u kɔni ye u fana bila u fana y'u ka kumaw lakile min bɛ tali kɛ Menaka ko jakulu marifatigi min bɛ wele ko MSA ko k'ulu ka fiɲɛtigi ɲɛmɔgɔba dɔ Umar A Bagadat ko ale kɔni fagara a fara o y'a faga k'u y'a faga assassiné o y'a faga o y'a ni karaba ayiwa o y'a ni karaba a bɛ se fɔ ten fana a fɔ tan nka a bɛ se ka fɔ ten nka a bɛ se ka fɔ fana k'a fagara voilà min bɛ tali kɛ CEDEAO kɛlen don ka ɲagili minnu ta ka ɲɛsin Mali ma ko mɔgɔ minnu bɛ
sojo minɛnw feere olu kɔni jɔrɔlen no kosɛbɛ u yɛrɛ ka ɲɛnama tɔ kɛcogo la sabula baara b'a la ka tiɲɛ u bolo min tali kɛ maa minnu bɛ kala don fonction publique des collectivités la mairie ka bolo kan ko kati syndicat kɔni a jira sa k'a fɔ ko baara tala ka kɛ tiɲɛ kan o kɔfɛ jirala k'a fɔ faransi bɔli ko mali kɔnɔ k'u ka mawuli 67 jate yira olu kundalen don Niger kan min yɛrɛ fana tali kɛ conseil national de patronat ko fɛɛrɛw b'a la ka tigɛ cɛmancɛ kulu in fɛ walasa n b'a to fura jɔnjɔn bɛ se ka sɔrɔ gɛlɛya na cogo min na. Le canard déchaîné. Ja minnu bɛ yan bi i b'a ye k'a fɔ ko CEDEAO mɔgɔw bɛ tasa dɔ kɔnɔ mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛ tasa dɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Asimi Goïta Joel Kokala Maïga ni Ablaye Wade. Goodluck Jonathan jɔlen n'u fila ni ɲɔgɔn cɛ a balansilama de don ale tɛgɛ fila bɛɛ a kun nka i b'a ye k'a fɔ mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kɔni kɛlen don ka CEDEAO ɲɛmɔgɔw kɔrɔta u ka tasa kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen b'a la ka kumaw kɔni fɔ ɲɔgɔn ye nka mali ɲɛmɔgɔw ka kuma la ko CEDEAO ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka ko faamu nka k'u b'a la ka u ɲɛ tugu di n'i ye CEDEAO ka faamuyala la faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni y'a fɔ ko kuma ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw b'a fɛ k'a fɔ ko mali marabagaw ka girin ni u bɛɛ lajɛlen ye wa Macky Sall ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko an y'a fɔ aw ye ko aw bɛna a ye aw yɛrɛ ɲɛ la ko an t'a fɔ aw yɛrɛ nka ko an bɛna fɔ aw bɛna a ye aw yɛrɛ ɲɛ la Macky Sall n'a y'a ye olu fana bɛna aw ɲɛ ye Alassane ale ko Asimi ka ji dɔɔnin k'a ka ɲamaku ji la min yɛrɛ fana tali kɛ Nana Addo Akufo ale ko ala ko sifin ninnu ka kolo ka gɛlɛn koyi siga t'o la le pélican Bakouché pélican ale y'a sɛmɛ cɛ k'a fɔ ko ADEMA ni URD ni RPM ko ninnu ye tɔnba 3 ye minnu bɛ bin ni sira kan ko dɔ b'a la ka b'u fanga la don o don ka taa fɛ ko yala ko CEDEAO ni mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ko u si ŋaniya de tɛ bɛn ka sɔrɔ kow la wa o fana ɲininkali bɛ yen nɔ n tali kɛ maliko la ko jɔrɔ ni kamana jɔrɔ ni jigiya ko an bɛ o de ni ɲɔgɔn cɛ nin waati ninnu jɔrɔ ni jigiya o fila de bɛ dɛ o tɛ wa k'an bolo ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa d'accord kuma dɔ an b'a fɔ ko jigiyaw bɛ yen kuma dɔ mɔgɔw bɛ jɔrɔ donc an bɛ farati la quoi balansuma la a kuma ka ca bamanan André ne ko i ma dulokina jɔyɔrɔ don an ka laadala la an ka siwukunda la an ka siya bolo t'a la o ye tiɲɛ bamanankan na ko masiri bɛ n'a ta dɔn n'a ta kun bamananw ko ten ko masiri bɛ n'a ta dɔn n'a ta kun ko hali masiri jugu t'a dɔn b'a la ne y'o mɛn Mamadu fɛ a bɛ kɛ ten ya nka fɛn ninnu matarafalen ba tɛ bilen n'o tɛ waati dɔ tun bɛ yen fini bɛɛ n'a don cogo don a n'a don waati n'a don kun a n'a don kun o yɛrɛ y'a faamu ni mun bɛ don min na n'i y'a tigi ka fini yɛrɛ i b'a dɔn min bɛ yen sisan misaliya la n b'a ta ni tulonkɛ fɔlɔ ni kana ni sɛbɛ ye Yɔgɔrɔ Kɔrɔduga do olu ka fini ni y'o ye dɔrɔn aw b'a dɔn tulonkɛ de bɛna kɛ kɔmɔɲɔgɔn de bɛna a bɔ o tɛ wa n'i ye Kɔrɔduga ye o de tɛ Kɔrɔduga bɛna kɔɲɔmaga de kɛ ka mɔgɔw ɲɛnajɛ k'a ka finiw don ka bati kolon dɔn mɔgɔw tugu a ko n'i ye marabayasa tigi ye fana i b'a dɔn a bɛna mun de kɛ a y'a dɔn mun kama a bɛ b'o dɔn a kun dɔnlen don a t'a kun dɔnlen don n'i ye Yɔgɔrɔ ye fana Yɔgɔrɔ ta fana dɔnlen don o tɛ tulonkɛ sira ye wa olu ye masiriw ye masiri minnu ni masiri ɲumanw tɛ mais fini farafaralen ani ka fɛnkolon don dɔw yɛrɛ la ka fɛn dɔw cɛcɛw la bugurinjɛw n'u ɲɔgɔnnaw k'olu masiri ka kɛ masiri jugu ye mais k'a sɔrɔ kɔrɔ b'a la kun b'a la u bɛ ko de ɲini u ka ko b'a fɛ ka ko tɛmɛ n'i taara masaya da la n'i y'a sɔrɔ masa sigilen don a ka masa fini b'a la n'a ka masa fugula ale ka fugula ni ale ka fini ni to ta tɛ kelen a kan kɔrɔ sigila ta tɛ kelen ye ale ni jamanaden to ta tɛ kelen ye u b'a fɔ nin ye masa golo ye nin ye masa banfula ye nin ye masa duloki ye bɛɛ t'o don dugu kɔnɔ n'i y'o jɔyɔrɔ t'i la
n'a jɔyɔrɔ t'i la i tɛ se k'o dɔn hali jibaatɔ fini bɛ yen kɔɲɔmuso fini bɛ yen mɔgɔw ka hakɛ to hali bilakɔrɔ fini bɛ yen o waatinin o tɛ wa hali maa minɛmuso ani kɔɲɔmuso kɛnɛ fini n'i y'o ye dɔrɔn hali u maasiri cogo i b'a dɔn maasiri kun bɛ yen jibaatɔ kun bɛ yen kɔɲɔmuso kun bɛ yen k'u kun dilan n'i y'o ye dɔrɔn a ma se mɔgɔ kuma fɛ e yɛrɛ b'a dɔn nin ye jumɛn ye nin ye kɔɲɔmuso ye nin ye jibaatɔ ye nin ye muso min cɛ sara filiyatɔ ye nin ye voilà a bɛ dɔn fini fɛ awɔ ni kobilen bɛ karisa kɔ a bɛ dɔn fini fɛ karisa bɛ sanga bonda la a bɛ dɔn fini fɛ karisa bɛ hɛrɛ yɛrɛ fana na a bɛ dɔn o fini fɛ fini fana fɛ donc o fana tun ye laada ye a laada ye jumɛn siya bɛɛ n'a ka fini don fini ni ne yɛrɛ b'a yɛrɛ b'a fɔ bi i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye dɛ parce que kɔrɔbɔrɔ fini don kɔrɔbɔrɔ modèle don kaade modèle bɛ yen bamanan modèle bɛ yen bobo modèle bɛ yen n'i y'o don dɔrɔn a tigi bɛ hakili jigin e kɛra bobo ya bobo e kɛra kaade fini de b'i la donc fini yɛrɛ bɛ dɔ bɛ ale ni siya de bɛ taa n'o fini ta dɔrɔn a bɛ siya de kɔfɛ fini yɛrɛ dɔ bɛ n'i y'o ta dɔrɔn a bɛ baara kɔfɛ donso zɔrɔ bilen n'i y'o dɔn mɔgɔw b'a fɔ i kɛra donso ye wa i kɛra donso ye fini bɛ fini y'o dɔn mɔgɔw b'a kɛ kuma i kɛra mori ye n'i ye duloki b'a dɔn kɛ jala mugu dɔrɔn mɔgɔw bɛ bila mori sira la o tɛ wa voilà donc ne de ko hali fini don kun b'a la n'a kɔrɔ don fini finman fana i ka masiri bɛ fini bɛɛ kɛ finman mɔni ye o bɛ sanga bɔnna de ko fɔ voilà n'i b'a bɛɛ kɛ jɛman fana ye kuma dɔ naamu o bɛ hɛrɛ de ko fɔ wala ni aw bɛ ka taa bɛn kuma la a b'o ko fɔ voilà jɛman bɛ hɛrɛ de ko fɔ aw bɛ hɛrɛ kɛnɛ kan wala n'aw bɛ hɛrɛ ɲini na jɛman b'o ko fɔ mais sisan a y'an ka laada bila ka ko yɛlɛma mɔgɔ man ka fini mun don a b'a parce que wari b'a bolo a b'a don ka taa n'a ye tɛn fɔlɔ fini dɔ tɛn dɛ a t'a ɲɛɲini yɛrɛ a t'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ a kan ka ɲɛɲini a kan ka ɲɛɲini fini dɔ dɛn dugu la n'i ye fini dɔ tɛn i b'a bɔ tɛn o tiɲɛ voilà ayiwa a taabolo ninnu jate kan ka minɛ n'o tɛ hali kɔɲɔmuso bɛ fini minnu siri kuma dɔ muso wɛrɛ tɛ se ka siri k'a sɔrɔ nin tɛ kɔɲɔmuso ye dɛ siga t'o la fɛn dɔw bɛ yen nɔ hakili la an k'a ɲini ka olu dɔn k'u matarafa o ka fisa voilà donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ comme an tun bɛ fini la fini fana fini n'a kɔrɔ bɛ an ka dugu la n b'a fɔ i Tarawele an b'a jite Kanbɛ i ni ka masafini bamanan fini merci